Rwanda jamanakuntigi Paul Kagame ye tasibila kɛ bi arabadon in na, ka kɛɲɛ ni ani Lameriki kɔkanko kotigi Marco Rubio ka kumaɲɔgɔnyaw ye, minnu kɛnɛw sigira maramafɛnw sɛmɛliw laɲiniw kan République démocratique du Congo, ani ka tila ka baara kɛ fitinɛ gɛlɛya ni a binnen b u kan bi, dan bɛ se ka sigi u la cogoya min na pewu. Lameriki kɔkanko kotigiso ka kunnafoni laselikanw ka fara maramafɛnw sɛmɛliw hakilinaw laɲiniw bɛɛ lajɛlen kan, fila bɛɛ sinsira Congo République démocratique jamana ka yɛrɛma hɔrɔnyaw an'u ka kanabilaw lakodɔnniyaliw ne u batoliko ɲumanw bonya ani karama kɔnɔna la kan. Goma, République démocratique du Congo dugu belebeleba ka taabolow kɔni donna dibi la kaban, sabila bi araba in na, a pankurun jiginyɔrɔ ani ka fara dugu kuloma yɔrɔ camanbaw kan minɛnen bɛ M23 banbaancikulu maramafɛntigiw ni Rwanda jamana sɔrɔdasiw fɛ, waati min na duniya marakɛlaw b'a la ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka ɲɛɲini gɛlɛya ninnu na. République démocratique du Congo jamanakuntigi Félix Tshisekedi banna ka taa kumakɛnɛ sigi bolodalenw duniya marakɛla dɔw fɛ ani Rwanda jamanakuntigi Paul Kagame ni ɲɔgɔn cɛla la kɛnɛ kan.